nga i kana siga azaknal insana nene adamaden fitiri wale nene minna kabone ala yoro rahmatan nafolotigi yara seki an tilala k'o se n bosi adamaden na o yɔrɔnin bɛ mɔgɔ in ne ala kale na yawusun a jigi tigɛba jugu don wa kafiri belebele ya isa o tumana ala ko yasa wala in azakna al insana ko ni ne adamaden la nɛnɛ min na ka bɔ ne yɔrɔ rahmatan hinɛ na ne mana hinɛ kɛ adamaden a kɛra k'a kɛnɛya san 20 bana t'a la san 40 bana t'a la san 50 bana t'a la walima ka warimugu k'a kun a bɛ nafolo sɔrɔ a ka d'a ye cogo min na nka don kelen damana summa naza'naha minhu don kelen damana an nana bana dɔ bila a la k'a ka kɛnɛya in bɔ siyana innahu la ya'usu ngalena adamaden ye jigitigɛ dansago tigi ya'usu de ye kɔnɔtu ye quoi a jigi bi tigɛ ala ka hinɛ na kafuru nu a bɛ kafiriya o ye ne n se bi n dimi ne man kɛnɛ ala kɔni ala digiraw na dɛ nin kɛraw na tan mais ala digire la e se b'i dimi a tile joli ye nin e san joli ye nin e san 20 kɛ foyi t'i la san 40 foyi t'i la e tile kelen bana e ko ko ala ɲinɛna o kɔ o tuma na y'a dɔn o ye kabako ye o tuma na ala bɛ ka ko adamaden de kunna da n'o ye ko n'ale kɔni ye adamaden ka hɛrɛ dɔ yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye dɔrɔn k'o yɔrɔ bɛɛ k'a jigi bi tigɛ pewu wa a bɛ kafiriya de kɔrɔ ye kunun k'o lafiya a bɛ ɲinɛ o n y'o min k'a ye ka kɔrɔ dɛ a b'a fɔ ko ala ma foyi kɛ o kumana ko adamaden yɛrɛ tabiya ye nin de ye ala min y'a da o b'a dɔn ni ala kɔni ye hɛrɛ di ni hɛrɛ bɔsira dɔrɔn adamaden bɛ wuli ka jɔ o kumana an k'a ɲɛɲini an k'a nin tɛ gansan ye dɛ a y'a ɲɛɲini dɛ parce que nin tɛ gansan ye fiyewu san joli foyi t'i la e tile gɔntɛrɛ dere fɛ ka n'i sen kɛ tan a ye nin ɲɛɲini dɛ y'a ye o kumana a kafiriyara se ti ala ma o ɲɛɲinini de bɛ daminɛ sa turabutigiw b'u ka balo sɔrɔ kolonitigiw b'u ka balo sɔrɔ mori yɛrɛ b'u ta sɔrɔ ko k'a ɲɛɲini nin ɲɛ b'aw bolo wa ala y'i da fɛn fila de kama lafiya tɔɔrɔ ni innama al usri yusra ne ko k'a bɛɛ ja o ma nɔgɔn dɛ wala in azaqnahu ni na ala ye adamaden la nɛnɛ nɛɛma na tɔɔrɔ kɔfɛ min y'a sɔrɔ o min kun y'a sɔrɔ nkalena yakulanna a b'i kando kun ko tɔɔrɔ banna ka bɔ ne ma ni kun ye sigi ta n sen kun bi tiɲɛ u taara cɛ nɔfɛ kɔda la kabini o kɔni ye turabu gosi o ko dabali don i sen kɛnɛyalen filɛ nin ala ko wa n'a ye tɔɔrɔ in wuli a tɛ ala fo dɛ a b'a fɔ ko tɔɔrɔ banna ni kun ma wuli ka n jɔ a ti ɲɛ i y'a ye sa ko adamaden bi tani dɔ de ye i y'a ye i y'a ye khairu ayiwa manu adamaden bi ta de o kumana ko sa ko wala in azaqnahu na'ama ba'da dharra ni ye nɛɛma k'a ye a ka tɔɔrɔ in kɔfɛ ka bana in ban walima a ka nafolo tiɲɛna ayiwa n tilala ka na nafolo d'a ma o yɔrɔnin bɛɛ masatuhu o hɛrɛ jigi tɔɔrɔ min kun b'a la o wulilen la yaqulanna zahaba sayyi'atu ko tɔɔrɔ taara ni kuma ninnu fɛ baara dabila n ka nafolo bɛɛ kun bi tiɲɛ n yɛlɛmɛna sini sisan ko ɲɛnabɔ la i y'a ye sa mais ala ye tɔɔrɔ se ma ala ye tɔɔrɔ wuli la ɲinɛ mi kɛ ala kɔ c'est-à-dire a ma fɔ sababu t'i fɔ mais n'i ɲinɛna sababu tigi yɛrɛ kɔ i laban bɛ sababu bato kuma ye nin de ye o sababu bi fɔ sababu bi fɔ kafiriw bɛ taa janɛmɛ na mun na parce que u ma ala dɔn o tuma na sababu de bɛ n'u don janɛmɛ na mais ala yɛrɛ tɛ u ka kafiriya de bɛ n'u jeni o tuma na sababu tɛ se ka bɔ yen o
numu fana e kuma ŋɛnɛ dɛ mɛ i lafiyara dɛ i b'a fɔ tiɲɛna k'an taara karisa dɔgɔtɔrɔ in fɛ yen kabini o y'a ka furaw kɛ n na vraiment ni Ala ka diɲɛ n ye n yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ de bon i ma ɲinɛ Ala kɔ mais sababu fana i y'a fɔ voilà mais n'i ko ne ma dɔgɔtɔrɔ kɛlen k'i fura ye ko karamɔgɔ Ala ye n kɛnɛya koyi n b'a fɔ e ye fitiri wale de ye n'Ala y'i kɛnɛya e tun bɛ to i ka so de i taara dɔgɔtɔrɔ fɛ yen e ko Ala y'i kɛnɛya o de ye Ala ye tarima fɔ o tumana sababu bɛ yen sababutigi bɛ yen mais nin yɔrɔ in na sababu minɛna ka sababutigi yɛrɛ de to kuma ye o de ye ni maa o maa ye sababu minɛ ka sababutigi to yen kafiriyara naam innahu n'o kɔni kɛra sa adamaden ngale na farihun dasagona don nɛɛma na sa dɛ a bɛ da a b'a fɔ ni n kun m'a kɛ tan a bɛ ɲɛ wa k'an si bɛɛ kɛ jago la an bɛ se ka fɛnkɛ ta cogo di ne bɛ n ka taasiraw dɔn Ala bɛ bɔ a la quoi o kumana cɛnni daminɛna sa nisɔndiyara o kumana fakhurun wa wasobanjiba an ye nin bila an donna n'an y'a fɛɛrɛ kɛ tan dɔrɔn ne kun bɛ miliyɔn 2 de sɔrɔ n ye miliyɔn 15 de sɔrɔ fakhur n'a ye hɛrɛ kɔni sɔrɔ dɔrɔn a bɛna n y'a kɛ tan de n ka plan o kumana a bɛ tila ka waso mais farihun hunna farihu ye dansago de ye hɛrɛ la Ala ye warinin d'i ma sɛ 1 o bɛ n'i muso n'i den ye mais ka sɛ 3 sɛ 4 tobi parce que se b'a ye o ye farihu dɔ ye o ye dansagona ye hɛrɛ la o kumana i muso i bɛ se ka 1 furu ka 3 furu ka 4 furu mais o bɛɛ kɔfɛ k'olu to yen ka taa walita nɔfɛ o fana ye dansago ye hɛrɛ la nin bɛɛ de bi wele lafarihu de kɔrɔ ye bator ka dan sago ko la tarima fɔ o ye haramu de ye ayiwa Ala ye hɛrɛ min k'u ye n'u ye dan sago o la o kumana ne Ala ka balaw bi jungu ka bakta k'u bɛɛ halaki Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka hɛrɛ k'an ye naam ilallezina mɔgɔ bɛɛ ko tɛ dɛ a ye kuma daminɛ ko mɔgɔ Ala ka to ka aya kuma in bɛɛ daminɛ a ko ni ne ye adamaden nɛnɛ hɛrɛ la o kumana adamaden mais a nana istisnaw kɛ a ko ko adamaden bɛɛ ko tɛ ko fo n'a kɛra mɔgɔw ye sɔbaru minnu sabalila bana kan walima nafolo tiɲɛ kan walima tɔɔrɔ kan k'olu sen da la dɛ minnu ye baara ɲuman kɛ u ye wariba in sɔrɔ u y'a tɛmɛ sɔrɔ ɲuman fɛ u m'a tɛmɛ farihu sira fɛ u y'a tɛmɛ ka sinji tugu ka balimaya dilan ka fandanw sɔn ko olu sen da la ko o tigilamɔgɔ ninnu a bɛ olu ye jurumu yafa la ni Ala yɔrɔ ani sara kabirun sara min ka bon n'o ye alijinɛ ye a ko n bɛ alijinɛ d'u ma mɔgɔ minnu tɔɔrɔ y'u sɔrɔ u ko ko nin ye Ala ye mais nin ye Ala ye kɔrɔ tɛ i kana dɔ kɛ kuranɛ ye tirafu kɛ n'a ye k'a fɔ sahiru bɛ yen kuranɛ jɔra la kɔrɔtitigi bɛ yen adamaden jugu bɛ yen hali n'a ma fɔ subaga adamaden jugu bɛ yen mɔri juguw fana bɛ yen dabali jugu mɔriw bɛ yen o kumana ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ Ala de nɔ don a segin Ala ma fɔlɔ mais Ala m'a fɔ i sigi kɔrɔ i ka n'i sigi kɔrɔ ye de m'a fɔ i ka taa donmo ni lajɛlikɛlaw fɛ la i yɛrɛ bɛ se Ala deli min na Ala ka tɔɔrɔ bɔ i kan o kɛ ayiwa fili o ka di jazakumullahu khair ayiwa o kumana i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini dagalen don foyi t'o la i sigara i ko nin ye Ala nɔ ye nka an ni dabali jugutigiw bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan dɛ o kumana a lajɛ Ala ye mun fɔ Ala kira ye mun fɔ o n'a ɲɔgɔnna na o ayaw kalan o taawuziw kɛ i k'i yɛrɛ ɲini sariya jɛnen don n'o ye o tɛ dɔgɔtɔrɔ fura bali i ka wari tiɲɛna o cogo la fana juguw de bɛ ne nɔfɛ u bɛ ka kan ka nafolo tiɲɛ ayi o tɛ wajibi kan a fɔ Ala don mais i jija ka Ala tanga deli pour que Ala k'i kisi o tiɲɛnikɛlaw tɔɔrɔ ma u kana se k'i ka nafolo tiɲɛ o n'a ɲɔgɔnnaw mana a ko o tigilamaw o don wa ulayika don wa o kumana Ala ko yafa b'olu tigiw ye wa ajurun kabirun ani saraba n'o ye alijinɛ ye naam
فلعلك تارك محمد أبينا فو تارك إبنيني كبلالك بعد ما فين دولا يوحى إليك no wayu bijingi ileika kana Muhammad ma وضائق ibina koronike به no wayu nunye soduruka ikwadisila أن ani yaqulu ko kafiru kana nafo لولا ko na sorola kira ye nyechenye ko jingini kunga unzila أنزل عليه ko jingini kunga ka kasa كنز nafolo mugu keshula aw jaa ma'ahu malakun walma meleke do kungana o meleke ka bila kira ɲɛ k'a yira mɔgɔw la ni ala ye nin ci ala ye nin ci dɛ إنما أنت muhamadu a f'u ye ko e tɛ dɔwɛrɛ ye nazirun i nana bagabagali kɛ de والله wa ala tigitigi على كل شيء wakilun wa ala ye fɛn bɛɛ wakilu ye fɛn o fɛn bi kɛ ala ɲɛ b'a la ala jɔn b'a kɔrɔ wa ala de bɛ se k'a bɛɛ kɛ fana o kumana ala ye nin fɔ kira ma a dusu sabalili de kama a ko kira ma ko fa la'allaka tariku ba'da ma yuha ilayka ne ka fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a wayu ci ma a b'i n'a fɔ i bɛ ɲini ka ban k'a fɔ siran kosɔn wa da'iqu bihi sadruka i dusukun bi koron n'a ye i dusukun bi koron n'a ye ni ala ko ye k'a fɔ ko lillahi khaza'inu samawati wal ard e yɛrɛ ka surafana t'i bolo e dun ye ala ka ci de a dɔw fɔli bi koron kɛ dɔɔni kafiru ɲɛ b'a la dɔrɔmɛ t'i kun kɔngɔ b'i ɲini k'e n'i ka mɔgɔw fa ni e ko kabakolo nafoloso n'a fɛn bɛɛ bɛ ala bolo mɛ e ko fana ko e de ye ala ka ciden ye sɛgɛn b'e la dɔrɔmɛ t'i kun o kumana ko kira ne ɲɛ b'a la kuma dɔw la e dusukun b'a fɔ a b'i koron ne ka ci dɔw fɔli kama o mun ka sɔn an yakulu ko kafiru kana n'a fɔ e ma lawla unzila alayhi kenzun ko n'o don hali wari kɛsu dɔ ka jigin a yɛrɛ kan walima sanu kɛsu dɔ ka jigin a kan a ka bɔ nin sɛgɛn in na n'ala ka maa don u bɛna o min fɔ e sira m'o den ye o aw jaa ma'ahu malakun i ko mɛlɛkɛw bɛ ala bolo k'u bɛ se ka na ni ɲangata ye kun i k'o f'u ye a ye siran bɛɛ ko n'o ye tiɲɛ ye munna mɛlɛkɛ dɔ ma bila ka na e accompagne k'i jira mɔgɔw la ko nin ye kira ye u bɛna o min fɔ e ma o de kɛn bɛ k'e siran na innama anta nazirun Muhammad e tɛ foyi ye bagabagalikɛla kɔ wari bɛɛ yan sanu bɛɛ yan mɛlɛkɛw bɛɛ yan e nin tɛ nin si la o ne y'i ci de i ka bagabagali kɛ i jɔyɔrɔ y'o de ye o kɛ dɔrɔn naam wa i k'a dɔn ala ye ko bɛɛ garanti ye ale de jɔlen bɛ ko bɛɛ la a bɛ ko bɛɛ ɲɛdɔn el wakil naam el hafiz fa yujazihim ala de ye ko bɛɛ kɔlɔsiba ye wa a bɛ kɛ baarakɛla bɛɛ sara i ka kan ni sara min ye am yaquluna tare siran bɛ u kana n'a fɔ de iftarahu ko e yɛrɛ de ye kuranɛ nkalon tigɛ ka nkalon tigɛ ko kuranɛ ye ala kumakan ye ka sɔrɔ ala kumakan tɛ u bɛna o min f'u ye o kan'i siran Mamadu n'u y'o fɔ e k'a f'u ye sa ko kafiru aw kana sa ni suran danbɔɲɔgɔnko ye mislihi min b'i komi kuranɛ muftariyatin minnu labɛnnen bɛ o kɔrɔ ye muftariyatin muftarikatin minnu tɛ kelen ye parce que aw ye arabukan fɔlaw ye aw ye fusahaw ye i n'a fɔ ne yɛrɛ muhamadu o tumana atahadahum biha a ye na ni aya 10 suran 10 min dilalen don balaga la ani dɔnniya la min ni min tɛ kelen ye a ye na n'o ye naam wadu man a ka maa bɛɛ wele a bɛ maa o maa sɔrɔ k'o bɛ se k'a dɛmɛ ka kuranɛ ɲɔgɔnna suran 1 dilan walima suran 10 dilan a y'o bɛɛ wele a bɛ maa o maa ka dɔnni kalama k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ala ka kuranɛ ye n'aw kɛra sɔdiki n'a ko tiɲɛ b'a bolo